Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye septembre kalo tile 20 san 2023 aw minnu b'a filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kunnafoni show ka taa se Mali kunnafoni TV ale ma an bɛ aw fo la danti foli min na kunnafoni min nabaw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati selen a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2023 Institut National des Arts ni o y'an ka seko n'an ka dɔnko kalanso ye n'o ye INA ye a ye o maaw ni ka olu bisimila u bisimilalen sa ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko koɲɛw ma o tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la maa minnu tun bɛ u ɲɛ masa ni o y'u ka kuma lasela n'o ye Mahamadu Ɲare ale kɔni ye kuma ni ka o ta a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira an ka ministre la k'a fɔ ko Institut National des Arts ni o ye INA ye ko INA kɔni tɛ so gansan ye INA ye so min ye ale bilalen don an ka patrimoine culturel la o de ye kɔnɔna la o de la sa INA kalandenw ka laɲini ye fɛn min ye o de ye soba in ale kana feere jamana marabagaw olu fɛ an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye jaabili kɔni ale ma o bila dagirinda la jɔrɔnako min ni a bɛ maaw olu kan a y'o ta ni ka wuli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko Institut National des Arts ma feere ko wa ko a tɛna feere fɛnɛ ko jamana marabagaw ka laɲini ye fɛn min ye o de ye a bɛ to an ka patrimoine culturel la ale kɔnɔna la. An bɛ to dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ Union des radios télévision libre du Mali ale ɲɛmaakura ni o ye Mahamadu Bokumi ye ale ni a ka bureau maa 7 wulila ni ka taa dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale kumaɲɔgɔnya septembre kalo tile 18 kelen na san 2023 min ni a taara ka bureau maa 7 ka o yira an ka ministre ɲɛmaa o la kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la nɔ ko radio 451 ko de kɔni bɛ ba maliba ale kɔnɔna la ni wagati na dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ni maa ninnu yɔrɔ la. Tɛnɛn jan tɛmɛnen septembre kalo tile 11 fɛn min ye wele kɔni o lasera maa dɔw olu ma minnu n'olu bɛ tali kɛ maire ka taga se administrateur dɔw olu ma an ka faba kɔnɔna la yan nɔ pôle économique financier de Bamako de kɔni wele ni ka o las'u ma a maa bɛ kɔni taara wele o jaabi maa kelen de tun bɛ u la ni o ye an ka faba miiri o ɲɛmaa ye sa n'o ye Adama Sangare ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye pankurun ta ni ka taga jamana o kɔ kan nka a seginna ka na an ka ba maliba o kɔnɔna la tɛnɛn tɛmɛnen o la a kɔni bɛ ka ma kɔnɔ a ka taa ka wele ni ka o jaabi ani maa minnu kɔni welela ɲɔgɔn fɛ olu bɛ kasobon na ni wagati in na.
kɛnɛya tigilamaw olu y'a yira k'a fɔ ko bana min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko deng n'ale bɛ sɔrɔ sutukinda fɛ n'an ko ma ko murutuni maa 12 de bɛ yen nɔ a yera olu la ni wagati in na a maa 12 la sa a bɛ cɛ 6 la ale ni muso 5 minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 14 ka taa se san 20 o bɔɲɔngo ma maa 65 de bɛ yen nɔ sisan nɔ ni sigana talen don ka olu sɛgɛrɛ nin kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ni bana ninnu kɔni yera septembre kalo ale kɔnɔna la mɔptikaw fɛ yen nɔ kulukoro ka taa se an ka faba kɔnɔna ma yan nɔ a kunnafoniya o dira kɛnɛya ɲɛmayaso o fɛ ni o ye dɔgɔtɔrɔ Kalifa Keyita ye a ye kunnafonidilaw kɔni wele ni ka nin kibaruya kɔni da olu kulo kan walasa ka se ka nin bana in yɛrɛ kɔni ka i kisi ale ma o de ye kasi sange sulen ale kɔrɔ ani ka tila tun ka fini don fini min b'a kɛ sababu ye soso yɛrɛ ale tɛ se ka i kin cogoya min na. Niger cɛmancɛ fanga jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko u ka passeport diplomatique 900 u ye o kɔni ni ka o annulé o passeport diplomatique yɛrɛ la sa sɛbɛnfura min ni a bɔra ka tɔgɔw ni ka olu fo la an ka ministre kɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔw ɲɛnabɔli tuma ni o ye cɛma Umbert Kulubali k'ale tɔgɔ yɛrɛ kun tun bɛ ni sɛbɛnfura in o la min ni ale yɛrɛ kun ɲɛsinin bɛ fɛn ma o de ye k'a fɔ k'ale kun ye Bazuma ale ka ladiliba dɔ ye u ka jamana o kɔnɔna la. Bingani wale kɔni o bɛ ka caya an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ka taa se fintigi gansan maaw olu ma sema maaw olu fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko bingani wale min kɔni n'a kɛra lerekaw olu fɛ yen nɔ Banbagaci wale tigilamaw fɛ n'u ni an ka fintigilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na maa minnu dɔw bɛ sema kɔnɔna la n'olu yɛrɛ kɔni joginna ko nin wagati in na olu kɔni bɛ ka taa o furakɛ Moritani dɔgɔtɔrɔso de kɔnɔna la. Mohamed Sherifu Kone ni ale ye kiri tigilama dɔ ye n'ale yɛrɛ kɔni gɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ o la sisan nɔ turu kɔni sera maa min ma fana o y'a jɛɲɔgɔn dɔ ye ni o ye Dramani Jara ye o fana kɔni gɛnna ni ka bɔ kiri o la septembre kalo tile 19 san 2023 k'a sababuya kɛ k'a ye waleya kɛ waleya min ni o ni kiri taabolo olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni cɛba in yɛrɛ kɔni ye san 20 ni ka o de kɛ an ka jamana kiriso o kɔnɔna la. Wari caman ka taga se sanu garamu olu ma o de kɔni minɛna jagokɛla 2 la kalanakaw olu fɛ yen nɔ kalana ale bɛ yanfoyi la o lamini na kɛra septembre kalo tile 17 tɛmɛnen san 2023 dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko cɛ 5 de kɔni tun bɛ bolimafɛn sen 2 la olu de kɔni ye marifa ni ka o ci sanfɛ marifa cilen wagati min na sa u ye ninnu bolofɛnw minɛ u la ka boli ka taga u kɔni taara sa maa kɔni ma bɔnɛ ani na ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na tɔnbolomaw ka sira fɛ walasa ka se ka tɛgɛ da ni maa ninnu kan. An bɛ taa lerekaw olu fɛ yen nɔ septembre kalo tile 18 san 2023 alikuranɛ kalanba o kɔni kɛra lere dugu o kɔnɔna la min n'a kun cɛra ni misifaga yɛrɛ ye kuranɛ kalan yɛrɛ kɔni dabɔra min kama o de ye bɛn ni keleya bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na k'a sababu kɛ bingani wale min ni a kɛra u ka dugu o kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni an ka fintigilakaw dagayɔrɔ yɛrɛ o ye ni kuranɛ kalan yɛrɛ kɔni kɛra karamɔgɔ caman olu ɲɛna ka taga se laadalatigiw ni alisilamɛw tɔw olu ɲɛna. Parti politiki 30 bɔɲɔngo bɛ yen nɔ olu kɔni ye wele ni ka o lase bɛn ani kelenya ni basigi la an ka jamana o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko bingani wale min kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la Banbagaci wale tigilamaw fɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ni fintigi gansan maaw ma ko nin kɔni tɛ olu fɛ la ko u ye a kɔn ka an ka jamana o kɔnɔna la o de to wele kɔni o bilala u fɛ ko ka kuma ɲɔgɔnya ni ka o sinsin walasa bɛn ale bɛ se ka na cogo min na ni bolonɔbila sɛbɛn kɔni kɛra parti politiki 27 o de fɛ min ni a hakilina bɔra URD la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ Burkina Faso wasaden 71 olu de kɔni y'a yira k'a fɔ k'u jɛra n'a ye k'a fɔ ko Burkina Faso ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger jamana o kɔnɔna la walasa ka se ka Banbagaci wale tigilamaw ni ka olu dɛmɛ olu o kɛlɛli la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa hakɛ min kan ka taa o ma danfaraya fɔlɔ nka o kɔni ka kan ka kalo 3 ni ka o de kɛ yen nɔ kalo 3 in kɔni fɛnɛ o bɛ se ka lakuraya.
mali kunnafoni jabaran na jabo aw kulo garzege kara ni kunnafoni damarma de bi ne ka daw kelenge la bela jelen kulo ka tunga lafiya de on ga kunnafoni ale jukora madondo baye tunga lafiya kon na tunga range ulu lafiya le kama e man be no ko terrain ti bulu terrain be tunga lafiya bulu banangron ka feno terrain kelenge la bela jelen titre foncier de 15 sur 20 c'est fa wari million nani ani wakeme ibisa ka dogo dogo sara kalo kalo ero war keme duruni bi wolo vla ani saba obe kalo tan ani flama walma ero war keme saba ni bishege ani saba obe kalo tan ani shege manikla terrain sara la terrain papier ale beke ita e mami fana be no ko terrain bi bulu be fe ka ajo wari beti bulu yoron kile tunga lafiya ka sa ba flani muga anani ton ulu dam nani oye a Paris to sebe onye o kuma la fe ka isendo ala villa simple ale million muga ni wora aton wari 580 euros etaji ale million binani ni flyer ale ton wari 780 euros o mami fana be no ko appartement de kadi tunga lafiya bina appartement ke bananguron ka ufeno o appartement ale songo million muga ani nani ado dogo ni sara o ero war keme wolon vla ani muga iba sara fo sanani do dogo ni sara la o kuma la tunga lafiya nana tunga rangi ulu lafiya kama au kambe dona na taula kuna funukura ulu keneka